Bi an bɛ arabadonna décembre kalo tile 23 an balimaw aw bisimila malakcu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya m'an bolo ka da kulo kan o de ye Mali finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la doyen olu tɛgɛ da sanu yurugu la dɔw kɔni kan Mali ale ni Laginɛ frontière la. Kibaruya mun sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko ni sanu yurugula nunu ko Mali finitigilakaw kɔni ye nunu minɛ ni sanu kilo 143 de ni a yɛrɛla ka fɔ ko o wari kɔni ka ca ni sefa wari miliyari 4 ye ko ni yuruguyurugu mɔgɔ ninnu kɔni kun kɛlen bɛ ka sanu in kɔni dogo mɔbili dɔ kɔni de kɔnɔ ko sanu in kɔni kun dogolen don kosɛbɛ ko walasa a bɛ se ka tɛmɛ Mali doyen olu kɔni na cogoya min na nka Mali doyen olu ka barada kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni bɛ yen nɔ n'an k'o ma ko brigade spéciale de lutte contre la fraude et la criminalité frontalière ni a yɛrɛla ka fɔ ko olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni ɲɛ ka misɛn ka taa nin ko nasugu ninnu kɔni kɛlɛli ma olu kɔni de tɛgɛ dalen filɛ nin ye ni sanu ninnu kɔni kan doyen ɲɛmaaba min kɔni tun bɛ nin yɔrɔ la ni o ye colonel major Amidou Fakuru ye o kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko ni waleya ninnu kɔni caman de bɛ kɛ Mali ale ni Laginɛ frontière la ka caya ko hali sanu yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ko ɲɛnaminifɛnw ni olu ye dɔrɔgu ye ale ni marifajugu fo ka taa se dumunifɛn dɔw kɔni ma minnu kɔni ma ɲi adamaden ka kɛnɛya ma kulu caman kɔni de bɛ minɛ nin yɔrɔ kofalen kɔni na ka caya. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye an ka minisiri bɛ yen nɔ ni ale kɔni ka baara ɲɛsilen don kɛnɛya kɔni lasabatili ma o kɔni ye sugu ale ni gariw olu kɔni fiyɛli daminɛ kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ tɛnɛndo décembre kalo tile 21 minisiri min ka baara ɲɛsilen don kɛnɛya sabatili ma ni an ko ma ko docteur Fanta Sibi ale kɔni y'a ŋaniya ta k'a fɔ ko a bɛna coronavirus kɔni kɛlɛ sugu kɔnɔnaw la ale ni gariw la ni o ye dugutaga mobiliw olu kɔni jɔyɔrɔw ye a ka nin baara in kɔnɔna la an ka minisiri min ka baara ɲɛsilen don adamadenw olu n'u bolofɛnw lakanali ma a ye o ka dɛmɛ sɔrɔ kosɛbɛ kɛnɛya minisiri ka fɔ la ko nin baara in a kuntagala bɛna taa tile 20 na ko a dabɔlen don sugu bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka fiyɛ cogoya min na ni furajiw ye furaji minnu kɔni bɛ coronavirus faga ale ni gari kɔnɔlaw la ni a yɛrɛla ka fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni ne mɔgɔw ka ca kosɛbɛ ko wa fɛnɛ ko a b'a ɲini sugu kɔnɔna baarakɛlaw fɛ ale ni gari kɔni baarakɛlaw kɔni fɛ ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ye mɔbili bolilaw ye ale ni feerekɛla wɛrɛw kɔni ye ko u ka dɛmɛ don nin ma kofɔlen ninnu kɔni ma walasa cogoya min na u bɛ se ka u ka baaraw kɛ ka ɲɛ cogoya min na ko sabula ko nin baara minnu kɔni filɛ nin ye ko a dabɔlen don bɛɛ lajɛlen ni kisili de kama u ka nin fiyɛli baara minnu kɔni filɛ nin ye a kun fɔlɔ o yɛrɛ kɔni kɛla tɛnɛndon sogonikɔ autogare kɔnɔna la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye dɔgɔkun tɛmɛlen sirabakan kasara dɔ kɔni kɛla Segu sira la ni a yɛrɛla ka fɔ ko mɔgɔ 6 olu bɔnɛla u nin na wa mɔgɔ 9 olu yɛrɛ jogina kosɛbɛ kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko décembre kalo tile 17 nɛgɛ kaɲa 4 kɔni wagati ni o ye fajirida wagati ye ko camion 10 tonnes dɔ ale kɔni falen feerekefɛnw na ale ni adamadenw na ko o camion in kɔni ne bina a kɛrɛ kan Segu sira la kɛrɛnkɛrɛnnenya la tigi ale ni tingo ni cɛla la o de kɛla sababu ye ni mɔgɔ 6 olu kɔni bɔnɛla u nin na wa mɔgɔ 9 olu yɛrɛ jogina kosɛbɛ seere dɔw kɔni ka fɔla ko nin camion ba in ko ale kɔni bolibaga ko de sunɔgɔla ka to mɔbili boli la ko o kɔni kɛlen mɔbili kɔni ye a kɛɲɛ o la ni ka taa nin sirabakan kasara in kɔni sababuya mɔgɔ minnu kɔni jogina nin ko in dafɛ olu kɔni taara teliyala ka taga ni olu ye Kɔnɔbugu ale ye kɛnɛyasoba la mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tayala a ko dafɛ olu fɛnɛ taara ni ka taa ni u ye Segu kɛnɛyaso la kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye ka kɛ ni tarata dɔ ye décembre kalo tile 22 a yɛrɛla ka fɔ ko coronavirus yera mɔgɔ 59 na mɔgɔ 26 olu kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la mɔgɔ 1 o kɔni tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye coronavirus yera mɔgɔ minnu na tan olu kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen do Kaye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kiɲeba Kulikoro ale marabolo yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kalabankoro ale ni Kati Sikaso kɔnɔna la Segu kɔnɔna la ale ni Mopti fɛnɛ kɔnɔna la Gawo kɔnɔ ale ni Bamakɔ ale sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o sababuya la coronavirus ye mɔgɔ minnu minɛ olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 6,000 ani mɔgɔ 291 na mɔgɔ minnu tanyala ka sababu kɛ coronavirus ye olu kɔni dafala mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 25 la wa mɔgɔ minnu kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 7,800 ale ni 84 na o sababuya la an ka kɛnɛya minisiriso ale ni Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni y'a laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sanuya walew an ka se ka olu matarafa ale ni laɲini wɛrɛ minnu kɔni kɛlen don walasa cogoya min na coronavirus bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka olu matarafa an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ